Madina bem. Papa Kele Nathalie ma bon Madina bem. Me mununa ya fafe. Ese adale te sunogola. Ite kalabacha dabla. Neni Madina bena kare kono sisan. Ne tara ci rola nsento. Ngome na nga fenota. Nyebe Madina la kare kono no. E fa ke ma bo kuma kalama. Hawa bora sisan ala wuci. Bo alaje. Ka bora sisan to. Debi wakati jume Madina ba kun fe. Donc ni a fom el Madina be bimbe ke. Odi la ni nebna Madina tidoro. I jangara bu mi wuli na. Ablare ina la sa i do lo abetane. Donc iba ka ko be kalama. Wallahi ne te fui kalama Madina ga kula. Afisa idunga sabali. Ndube mi fiana ni dume ka Madina deme mana ko le ka sabali. Est-ce que club là? Ala wuce Madina bokuma mena don. Me mi le ko ne be ka Madina ko dugu. Aga ko kunta no ya sa be sika nya soro ni kunu ma al dina flen ni yala bam ne siga ne biya ba dabla. Ma galon te ka kunye jumene sa. Na sa ngim le ka bla. Maro me mi ko. Karamɔgɔ kun bɛ sa karam. A bɔra kɛnɛma. Awɔ. A ma ina kun bɛ mankan na dɛ. Karamɔgɔ ni ne tɛ ɲɔgɔn na. A diminen nana sisan nɔ ja a bɔra k'a kun taara baara yɔrɔ ja a kun taara ci dɔ de la. Ala y'a kɛ ani dina bɛnna sira la. Ani dina bɛnnen sisan a nana ka na mankan de ci ne la. Ne yɛrɛ t'a dɔn ka nin dina ye ɲɔgɔn a y'a ɲininkali kɛ ne na ne ko est ce que a tɛ so kɔnɔ. Sabula dina bɔra ka kuma min fɔ e ni ne ma sisan a ma dogo mɔgɔ si. Ne siranna ne fana fɔ n ye si a tɛ so kɔnɔ ja ni dina bɛnna. Wa a b'o o mankan de ci ne la diminenba de bɔlen bɛ sɔrɔ tan. E kun man k'o fɔ i kun b'a fɔ k'a bɔra de. Ayi ne y'a fɔ cogo min o de ɲɛna mais nafa foyi tɛ nkalon na ne y'a dabɔ dilanni de kama. An bɛna nin ko kɛ cogo di bi. E bɛ ka diinɛ dɛmɛ diinɛ tɛ k'a dɔn i ye. O de ye problème ye. Ne t'a kɛ diinɛ kama ne b'a kɛ ko sabula n ye wolomuso de ye. Don dɔ ni ne tɛ yen nɔ dɛmɛbaga bɛ sɔrɔ ne den na. Ne b'a kɛ fɛnɛ sabula a ba taara voyage la. N'a nana kɛ cogo sugu dɔ la a bɛ fɔ k'an bɛ ka juguya ta ka den in sɛgɛrɛ. Yan du sigi bɛ cogo min e b'a dɔn. A ma dogo e la fiyewu e b'a dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. I ɲɛ b'a la kɛ furu nin bɛɛ bɛ tantɔ de yɔrɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ne tɛ hali heure kelen kɛ ja la an ka furu kɔnɔna na. N'an ye heure kelen kɛ ka sɔrɔ mankan tɛ kɛ heure filanan b'a sɔrɔ an bɛ waati la. Mankan i tɛ lafiya da b'i ye sunɔgɔ t'i ye. O e ta e bɛ alihamudulilayi fɔ e ka furu su ka fisa ne ta ɲɛnama ye. Nka e ɲɛ b'a la ne sigilen don tan na. N bɛ min f'i ye Ajaratu furu bɛɛ de ye kelen. Min y'a ta f'i ye min m'a ta f'i ye degun b'a bɛɛ da la. Furu si tɛ ko min bɛ 100% na. N'a ma kɛ cɛ ka côté a bɛ kɛ buramuso ka côté. N'a ma kɛ o côté a bɛ kɛ nimɔgɔnin ka côté. O de kama i b'i sigi n'i bɛ se ka min kɔ a la a kun. Furu bɛɛ bɛ taa de koyi. N'i ye ɲɛgɛnɛkala bila i bɛ taa bɔgɛla ta. E yɛrɛ bɛ ne tan e ɲɛ b'a la f'a bɛ k'e dusukun tɔɔrɔ. Walahi n ɲɛ b'a la mɛnɛ a bɛ ka jigin na toro. Ne ta mana kɛ cogo o cogo a ka jugu ne ta ye. E kun b'i sigi tan na e yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ye kelen an b'a kɛ cogo di. An bɛ fɛɛrɛ kɛ e bɛ t'i sigi tan na sabula bi bi in na i b'i da waga ka min kunbɛn i bɛ taa sɔrɔ i bɛ kule ka taa min kunbɛn i bɛ taa sɔrɔ o da wagalen don k'i kɔnɔ. An ka fɛɛrɛ kɛ. Kara Ibu tami? Kara ni mna do sokona de sa kara ala kama kara njo foshi tala. Kara ndage ble wallahi ndage. Ete munga ble. Kara Oh yaro ke ko roga. Awo. E mu. E man ne so kare ko e kana bo. Yaro yaro sake ko roga yaro. Kara ngano fa mesa kara kana ke bole sa ngano fa njo foyi tala. Mam ne bo e bloqué flane ne ya. Kara ne flanti ye wallahi. Kara ne korogeri ye wallahi ndage ble. Ne ma fe kana bo. Kara ne mata meni re kama de. Ci kun bɛ ne ni n terimuso de cɛ ne taara ne ma sigi ne kun tɛ fɛ ka mɛn yɛrɛ. Ne ko a yafuma dɛ o dara Madina tɛ de. Madina de don Kara ne jo foyi t'a la walayi. Ne b'a f'i ye kana bɔ i b'i jɔ ne ma k'e taara i terimuso fɛ k'e kun tɛna mɛn. Wale Kara ne ma taa mɛnni yɛrɛ kama yɛrɛ i ma ye ne ye dɔrɔn ne bolila ka segin yan. I bɛ boli mun na n'i ye ɲuman kɛ i bɛ boli. E kun ko ne kana bɔ de Kara ci kun man cɛ kabini su rɔ walayi. Ni fini y'ala jumɛn. Ni fini
Kara ne ka fini Ne m'a fɛ sɔgɔna k'e kana bɔ ni fini yan. Kara ne ka fini bɛɛ de nɔgɔlen don. Fini don ta foyi de tɛ ne bolo. A tɔ tora ni ɔrɔboni ninnu dɔrɔn de ye. N m'a dun ten o de bɛ ne ka fini nɔgɔ ko. Kara maa tɛ maa de bɛ ne ka finiw ko. Ne ko Dina e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ i bɛ fɛ k'i ye k'i to yen na. Ayi. Asa e bɛ fɛ ne k'i ye k'i to yen na. Ayi. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Bon subaga den a bɛ se deli la tellement. Aw tɛ maloya ko wa bɛɛ aw san n'a dɔgɔnin ne tigɛra aw la fo k'an tun aw kɔfɛ aw tɛ foyi la n'a fiya dɔrɔn ko kɛ yan aw dɔn aw sɔrɔ fɔra fɔ karamɔgɔ ɲɛna ko ne ta yan wo mi bɔ dɛ ko wele telefɔni na dɛ o ka ala minɛ ka t'i sigi da la ni chaise ye ka ne kunbɛn karamɔgɔ bɛ ɲini ka ne faga hali aw dɔn ka bɔ ka taa ne lafara aw m'o kɛ aw wa ni aw sara ka aw sun de bɛ bolokuru ye k'a ɲini yɔrɔ bali ne ko e musonin k'i bɛ i ka furu la ka n'i cogo nafigi diyara yan a ka kulo yan dɛ a ka kulo yan dɛ a tɛ waati su ye n'a bɛ ne ka yɛrɛ fa ɲɛ e aw tɛ hɔrɔn kolo nana ala k'i change Afsa. Afsa. Naam. Nani kurun in fɛ. Afsa. I ka n'i ta Madinɛ ka kow fɛ. Kana don Madinɛ nɔfɛ galon kɔnɔna la. A b'i yɛrɛ de magoya koyi. E bolo ne t'e jogo dɔn ni ne t'e kɛcogo dɔn e bolo ne tun bɛ dɛmɛ e fɛ yan. C'est parce que m'a dɔn i ye mɔgɔ min ye i ye ko in kɛ a ma digi n na n y'a dɔn i y'a kɛ cogo o cogo i y'a kɛ ɲuman dɔ de kama quoi. Ne bɛ fɛ ka Madinɛ dilan de ni ne ye n ta a yɛrɛ fɛ walahi n tɛ se k'a dilan ni Madinɛ dun kɛra diɲɛ fɛn fɛn hali ni Madinɛ taara kɔnɔ ta ka na a fɔ ko jɔn de kɔnɔ ta Tarawelelakaw ka den a safurulayi tɛ dɛ a filɛ sira min kan nin a bɛ fɛn ta min ka jugu ni kɔnɔ ye a fɔ ko Tarawelelakaw ka den k'a ye kɔnɔ ta kɛnɛma Tarawelelakaw ka den k'u b'a ye cɛw bolo ne yɛrɛ bɛ bɔ sa u b'a k'a kɔrɔkɛ filɛ nin ye yɔrɔ n tɛna se k'an yɛrɛ bɔ a la dɛ n mana n sen da u b'a k'a kɔrɔkɛ filɛ ne dun bonyanen don yɔrɔ in na kojugu n ta tɛ se mɔgɔ ma mɔgɔ ta kana se ma Madinɛ den nasugu de bɛ bɔ ni adamaden i bɛ bali ka t'i tɔgɔ mɛn yɔrɔ la k'a sɔrɔ i tɔgɔ man ka sɔrɔ yɔrɔ min na yɛrɛ o kama ni n bɛ k'a dilan a y'a to n bolo bɛ a y'a to n bolo dɔrɔn. Papa n'i y'a ye ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ komi maa tɛ yan sisan nɔ n'a nana pression kɛ Dina kan a tɛ faamuya. Maa bɛ yan o maa tɛ yan o ne de ye Dina dilanbaga ye Dina ba tɛna se k'a dilan koyi maa tɛna se ka Madinɛ dilan dɛ i yɛrɛ b'a dɔn den ka di maa ye cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ jeliba ye n lajɔ bi a kumana n fɛ a ko n ma a ye kumana fɛrɛ la a ko n ma n ka hakili to maa la n ka hakili to n furumuso la o kɔrɔ b'a jira ko dɔ bɛ yen dɛ ne kɔni tɛ min kalama n t'a la dɛ n'i b'a dɔn min b'i ni maa cɛ fu siri a la dɛ yɔrɔ n ye kangari da i ka maa bonya a mana kɛ cogo cogo la i k'a to a ta la yɔrɔ n y'a f'i ye i jija musokɔrɔba in ka foyi kana na tiɲɛ i fanfɛla la. Papa ne tun bɛ ka n bangebagaw minɛ cogo min ni ne ma dɔ fara maa ta kan ne ma foyi bɔ maa ta la maa yɛrɛ ne b'a bonya ka tɛmɛ hali muso min ye ne jɛn sunɔgɔ kalo 9 sabula ne b'a bonya k'e ba de don e ba ye ne ba ye n'a ma ɲa ne kɛra e fɛ mɔgɔ mɔgɔ ka di e dugukolo kɔ kan ne kan k'a bɛɛ kanu a bɛ se ka kɛ n donna maa gasi la nka n t'a kalama. A banna n'a nana dɔrɔn yafa deli a fɛ a yɛrɛ b'a la k'a kana n'a mana wulada in na k'a bɛ na sini m'a dɔn a bɛ sɔn ka na wulada in na parce que a ka voyage bɛ ten a b'a f'i ɲɛna dɔrɔn ko bɛn'ale i bɛ bali k'a tunu wa a tɛ fɛn fɔ a bɛ bali k'a ye i y'a faamuya wuli ka t'i ta ne yɛrɛ kunkolo sufɛra kojugu. Ne y'a fɔ i hakili lafiya.
Mugotia. Madam. Nana koi. Come on. Emma. Che. Emma ini na film menina koi. Wallahi ni sengen te fly. Nana. Manche. Madne. Nimbla. Ali baby ka kolandi ala. Ibe boli kan kume so mugo do de nana. Ali baby ka yere masusu ala. Aya making no aya banga body. Abute faka mine bu ikuna. Biko ani bla folla dena ni mata ka bonye ko me sasiri kula sa. Manche na jidi magini. Ko jiwa nte jimine. Me jita ka dan kuna de. Yukute me ka ta ka bonye ko. Siga ne bora voyage. Abi nye sirala. Nini sirala ka jini ma fem ne be sin fini wono. Isi bayre do. Dina fasara de. Ma ne ku make kaso kene matari la. Ko ka hatismal. Ngonti ka jife. Ebe mune kwa ne bolo. Ebe mun kon bolo. Jago ya de jimia. Ni kala ka fura ke jina ke. Tadi chema. Mugo mulu bali. Dina ko kaso kene mata wa. Ma ne ku make kaso kene matari la ma. Joye toro. Ma etara ne ma lafiya fo nyega. Ma ne kaba ko beda ne ka so ngono ne ma lafiya. Karamo ko yere taka juguna be. Ni na sura digila we ya fo. Ni bora ke to du kono wallahi hali ka boka wulu to du kono ka fsani hali wulu ka fsani ni ya mun kene na ne ka yefema ne be voyage be tore ya sugu be da ne denka ne ko dina be ni mun ne chapsa dina buni mun chede ka fone na ta dina sigle no ninka yoro era hakilina na dina sigle no ninga yoro absa dina mun kele ne kila ne be taga ebe dina tora ne ko fe eni karamu ko flabe je dina na dongo da be dina bugo ne bora kunu yere do ne bora ka entre muso fere karabe awsa be alamina ka karawle telefon nare ka fo karanya na ko kana juna karama ta barla do karana ne sigi dala ka ne kono kuma to kuma karama mu fo kene ma fajima be isi kane laje wani be furu muso jugu nyini ne ededo sabla ko mu mana ke sokono furu muso nyima ne kanga nyini ka jere me ki che wele ado muso ni nafigi ne ka bo ka furla kana sigi nafigi ala ya amata ali bi amata ni ya dalamine ni ya kalini kala fa fa fe kala banci do ikana kalini yana de musenya ta ka jula ba sokono kana san kati somo ko beti kana ke ankanga biko ya neta kanga voyage la ali bi obi anno ya fama la na ayo yo mugo jugu de yo ya be ya fadelila alage an klima donc ni ya famille mamara mamara iten jabia ni be mugo mara bali siri tigele nyini ede do yoro neko ebe muna ya anwa nyoka alibi lage ka kule ko kuboro ala ka bonere abeni ninche sabate bonna ala be mu yere sababu ala no aka boni oye kata ka segi haramuduna ala jebe mekle sabade dima no yi soro duin ko na no me sasiri kula ebi bafuru makan ni ya do ada ko na kaka foka ne bike de kinya sinma ko ya fama mugo jugu shinu musu drone la wala ma furu nya chugo ne ba do absa tena nanye ma furu nya chugo me absa tena karamugo yere du ma do yitonyo kire maka wallahi bile makele ko nyemere ni ki fata ka toto yikungolo ni dore ngande fene be koda karaka wallahi karamugo masigili ni ka hinala kam ni museni na wala museni be karaki ne be change karatu ni ma ante ka lafiya bile yere kara gonta ku de masisa kam ni taraka an wuduma musfa to do me kindo le suba fa so na ki wa karabna ni mara to kimanere abuka shi yono hadu ani awsa bu arabne ka to du ne to ngan se won ne bi to kindu do na ne to so so hadu odu mota ku ye shere di karamugo sona ko kele balmela wallahi ne delaga kuma info ina me ni ye nyinge ba fugoni ka kuma mugo jugu kuma wallahi debi karaya musen furu domina karama nyuma yere de kene kara kuma ne bonya folo hani kara kuma ne ka jita ka siginye kan wono kara ba fako kara ba mine katane me bi kara kwa muso ma kwalo kana ne ko jisigi mangata ma ne de ka fin ben no ne ko mege ko no amega fini kwa tene ka fin ko le o so ka ta ko kle ka labo awo na ma ku abashi yoro fobi wate sini ko da ko ne ifene saite hine mugola de ngono bota de fleur voyage la sa ate sini ma ko na rega fin no ko be baba be ko mugola nkolo efe ko ki da che efe dro kara mugo yere du ki da che efe dro ka si o de chela siginye mugo mulo balnunu alno atara giran sige me do aka sisa sa deni yere ne nyeta na yere de deni muso nyuma ba ki ba furu maka ni sigi ko muso dala ko konna suka blane wolo deni kelena ne ala sona ma eni ko sa be ba kuna kala ta ka bodu ngone anno nna ne fleni mma na fodere me sisa nna ne fleni alage
u ɲɛ jugu lajɛ ne na n'a ma ɲɛ gɔnna n bɛ taa n sen fila kɔnɔ sisan i ɲɛ gɔnna batara den ninnu. Abisogodi. Anche. Ça va. Segana kwe. Yan sengana bire. Na jidi ma. Jida nga mi ngata nda don che. Madu nere na ma nyoy folo. E kuma fane ga nana. Awo, anana. Karamugo. Kana jimi ka sere mana ne fode. O mana e mane ya. Ni mera. Na shagi la sawana. Ablam. Ibe na bi nye chine kan. Ka ke na fa nye tene na ke im fo ga nye ko nyuma. I ba sigle no. Ma sabalisa. E ko nba ko ne te ko ga nye chi e ka. Bi an me bara gelen no la ne resengana ko ju wallahi. Kana na done ko na sesi ta gi sigi fo le ka kuma ne fe. Bunya bodi la. Yema Basi fete. inyuma nana. Alhamdulillah. Sira jara. Agafsa. I reposer ka nya kon. Ne se ka reposer ta. Ichu. Wallahi karamugo ni bogo para masiba bana. Karamugo. Jenatige jigere. Cheno. Ni ya ne bora ka dina to yarno. Ka dina to ko fe ne tranga voyage la ne dina ko se ka tade. Ngani ya ne dina to yarno balma de o de kama ne dina to yar. Ne bole ya fen chaman kera dina na. Ko chaman kera la. Ne tranga dina far ko be dina na dina ka bonne na ka so dina to ya kungulu ndoro. Mun na ni oyi. Ma ere kon me madine don. Ibado madine tin nyuma ke ma. Jogo kolo fefe be madine la. Ma nini ma boala ma ine. Madine ne dogon ni. Ne to jogo kolo ko la madine. Karamugo nim na nga deso ne ta bigo. Kele tede wallahi mena fi islamiya dila. Misri de be ka wole ka beninga kuma de mena kuma islamiya fi na karamugo. Karamugo ate ala na kira kama ka dina to femi ya jaka ke demsen fitin ne do. Na ma jasi sa nta do dina bina ja wakati mna koi. Wani ma femi ka demsen akon na ni korobara ibna nyebo demsenu ne fe. Ka demsen yake karamugo halni mugo miya bado ka fike fi gele muna ibe dina balata akaka fike. Muna ibi siga ninga muna reta te digine na de imso ni be ka ni sirga da ku muna. Ne fe ni blara dina na le kanga ke la sabali bagay mena le be dina boga di ma benya mba nyini fere de ake ala kama furu mun temena ni fani no konta ko kama ika fara ka bo dina na jaku ya kote ni ko kibe mugo mara na ko ka te mara atigla mugo tui dina ka koroni bayere mandi amandi parce que donde corona o de bece kana nan denche ngadia dina ne o ne to musuman na kare ngona ko mun jugo kay ngati dina taka alhamdulillah dina sibe hage mu ate kamelen tike nyedo ate mana ko nyedo ate yurugu nyedo ate namara ko nyedo wa sababu de na dina don kunna ma nyini fere de kake ala kama ga dina to dina dimsen fitinni ama donye do mai faraka bo andina nya famma kele ko tere wa fene ka faki be minama me kan ta fon te ka fon jugo kana minama Aneva. Kota Saturnax. Wa ka foko kele ko do me ka finya na kele ko tere me kan ta fon te ka foni jugu ya ko te ka foni fofu me ka fo islam ya kuma de la nte ki kele wa kele foi te ingani ya jugu ya foi te ndu suguna ikana na amina ma ala yare de kama faraka bodina na ya me ya famma o de kuno ajaran nen nana muso ali dumini ma dinema nana ma jidi ngami foi ne flani na to de la ama jidi ma ekimi ama jidi ngami ngai nana dronga bolla jidi abola ka jidi ekimi ngane nga fembe to masara manma ala de be jenati ke fembe kiritike nafa mani ga kuma me ajaran amna duminyere shero sanga na fe sango mino sama ma adi madina masaba wallahi ni ko ne adi musema ne ya falika sheko ay muna adi madina de ma ba kala ga dimi abadi ya falika sheko ay kana dimi am bale sa ya me na wafla de na yere mago be wafla Era fa di cinema fa di era perché la wafla di giocare ne clara la numero 5 va
o ye nin 2000 in ayi u ti ɲɔgɔn ni sira la o 2000 wali k'a diya n yɛrɛ k'a caman 1000 diya n ye n'i y'a 1000 tigɛ i b'a diya n b'a caman n'a faamu joli b'e bolo a ye nin tɔ ye sini nasɔngɔ de joli b'e bolo a ye nin tɔ ye sini nasɔngɔ de na n k'a lajɛ ne tɛna 1000 pieds de don 1000 de don awɔ sini bɛ sini nasɔngɔ ɲini ka di muso ma nin y'a dafa nin n'a faamu ne yɛrɛ bɛ taa n da awɔ i bɛ se ka taa dɔn sɛgɛnnen don kojugu même bi dina ma taa don samara ni bodi la an ka dangadenya nege tɛ ne na Madina Grand sœur, ti jɔ tantɔ. Ne ko, o ma dusu sugu jumɛn de b'i la? E y'o fɔ mun na? E ma ye musokɔrɔba ye ji seri e kan. E kɔni bɛ ne dɔn pɛrɛn ne tɛ sɔn nin ma, ne dusu ka kalan nin ma. Fɛn bɛɛ bɛ ka k'i la, n bɛ ka koron fɛn bɛɛ n tɛ ka kuma. Cɛ dɔ kɛra ten a laban bɛ kuma dɛ. Ka kuma. Ajaratu. A bɛ komi e ka faamuya ka gɛlɛn dɔɔnin. Furu do furu tɛ a den de ne ka su ko fo ka dugu jɛ. Wa n'a ye ji bɔn ne kan k'a k'a bɔn ne kan. I ɲɛ b'a la. Ne bɛ taa kuma ba fɛ ko maa ni ba si t'a dɔn k'e bɛ ne fin. Ne bɛ taa kuma fɛ e ka t'i sigi ka furu la sinon e bɛ ne sinsin Ala ma. Ko ma gan kotigi la bokula kun fana la. Diɲɛlatigɛ kuma foyi tɛ ne tɛ ka min fɔ e dugu la Jaratu k'a f'i ye kɛnɛ kan k'a fɔ dugu la. T'i sigi ka cɛlasigi la ne ta min bɛ n bolo ne bɛ n cɛ siri o la. N'o ma kɛ e bɛ ne lata ka sɔrɔ ne ta kuma ma se. Daddy, an bɛ jouer la. e dun misali ci ne ma ka n'i sigi fo yan nɔ a kɛra cogo di Papa, ne y'a ne misali ci ma ne bɛ ka siran ma ka côté dɛ ni ne nana fɔ ko n mago b'i la a kana k'a ma baasi walima a dusu kana na tɔɔrɔ a ye kuma fɛn fɛn fɔ ne y'a bɛɛ mɛn a ka di ne k'a ta ni hakili i kana ta ni dusu ye kuma jumɛn de y'o ye concernant Dina ayi nin kɔni ne ye nin bɛɛ faamu ne bɛ Madinɛ to yen siɲɛ kelen n b'a to yen a yɛrɛ ma quoi parce que ne b'a dɔn ne ka tɔgɔ diya b'o de la quoi i n'a fɔ ne bɛ ka n jija cogo bɛɛ la pour que den bɛ se ka dilan cogoya min na ni maa yɛrɛ ka jaabi kɛra nin ye n bɛ mun kɛ bilen papa n'i y'a dan ne ma i kana maa layɛ dɛ Dina ka siniɲɛsigi lajɛ ni n'a bɛ kɛ cogo min ni ta bɛ kɛ ten maa bɛ taa ka an ni e ni Dina bɛɛ to ɲɔgɔn kan jɔn tɔgɔ bɛna fɔ n'a ladonna ka ɲa anw de tɔgɔ bɛ fɔ kana fɔ k'i bɛ maa ninnu ka kuma ta ni dusu ye parce que ne b'a dɔn bibi in na n'a y'i tɔɔrɔ i ka hakɛ to hakili min b'e la bi a tɛ maa la n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ ka maa faamuya ne dɔrɔn maa bɛ se ka nin bɛɛ kɛ cogoya min na e bɛ tila k'a fɔ tuguni ko k'o den to a yɛrɛ ma ko o k'i ja ko denmisɛnninya de don e bɛ ka jigin maa la nin musomanin kelen de b'a bolo nin y'a nin juru de ne yɛrɛ ye muso ye ne b'a faamu wolo ka gɛlɛn kosɛbɛ surtout n'i danna den kelen ma i b'o don i sogo n'i golo cɛ ne kɔni bolo a bɛ k'a kɛ ni o de ye ma wolo kɛ nka musow ka fɔ la a tin ka jugu kosɛbɛ ok n'i ka kuma faamu i sababuya la n tɛna maa ka ko ninnu jate i y'a faamu a bɛ diya n ye kosɛbɛ mais n tija fo Madinɛ ka k'an sago ye ni Ala ka jɛ ye la wuli ka taa ne yɛrɛ bɛ taa n ka fɛn dɔ minɛ kare kɔfɛ yanni fitiri ka se quoi i tɛna dumuni kɛ fɔlɔ ayi n falen don ne bɛ na so kɔnɔ ni Ala sɔnna ma ne kɔni tɛ Dina to yen n t'a to yen baba yɛrɛ dɔrɔn kama Madinɛ ni ne bɛɛ bɛ to Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye
Nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo, ko bɛ ka fereke bolo, mobili kelen tɛ kara fɛ, halisa vilani kelen tɛ kara fɛ. Ko bɛ ka ɲagami bolo, ko bɛ ka fereke bolo, negesi kelen tɛ kara kɔ, halisa gerisi kelen tɛ kara fɛ. Oh mama mama, oh mama mama, yafa ne ma. Oh mama mama, oh mama mama, yafa ne ma. Dɔgɔnu miiri bɛ kan, kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan. Si bɛ ka kɔrɔ ka taa, halisa fosi du ma ɲa. O tuma danga de don, walima jugula mɔgɔ ye bɔ wa. Mama bɛ jigin ne la, k'a sɔrɔ a t'a dɔn se t'a la. Munna bɛ bagan ne ma, k'a sɔrɔ ne ma sɔn si ne ma. Ne bɛ ka dangu de la, baba ko ko n kana taa yala la. No kɛ, ne bɛ bɛɛ fɛ, ne bɛ bɛɛ dɛmɛ, ne bɛ dɔgɔnu dɛmɛ pour ka tɛmɛ dɛ. Nɛgɛsigi jɛgɛ dɛ, i ka sira di ma, nɛgɛ ka tɛmɛ dɛ. Limati dɛmɛ dɛ, u bɛ néglige nka nɛgɛra fɔ u bɛ gɛrɛ dɛ. Ne t'u si yɔrɔ dɔn, mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ. Ne t'u sɔn ngolo dɔn, mɔgɔ si kana ne sɔn ngolo fɔ. Ne t'u si yɔrɔ dɔn, mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ. Ne t'u sɔn ngolo dɔn, mɔgɔ si kana ne sɔn ngolo fɔ. Kara disait nkɔfɛ bɛ n kɔrɔfɔ k'a sɔrɔ kara ma fɛn fɔ si ma. Mama duwawu sama ni ne ma sa n bɛ caman k'i ye. Tiɲɛ don ko ka ca sira ka jan nka bɛɛ bɛ ɲa. Jugulamɔgɔ ka ca nka n b'an bali ka ko foyi dilan. Ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso. Ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso. Karaba ɲɔgɔn na bonso bɔlɔn na k'a sɔrɔ hali tɛ donso. Maa bɛ se ko dɔ la n teriya lɛgi tɔ to. Deception, Kovacha deception. Deception, Kovacha deception. Ko bɛ ka ɲagami bolo, ko bɛ ka fereke bolo, mobili kelen tɛ kara fɛ, halisa vilani kelen tɛ kara fɛ. Ko bɛ ka ɲagami bolo, ko bɛ ka fereke bolo, negesi kelen tɛ kara kɔ, halisa gerisi kelen tɛ kara fɛ. Oh mama mama, oh mama mama, yafa ne ma. Oh mama mama, oh mama mama, yafa ne ma. Dɔgɔnu miiri bɛ kan, kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan. Si bɛ ka kɔrɔ ka taa, halisa fosi du ma ɲa. Sidati Kante di Alzadar, Bujazi, plombier Jara service depuis Nyamana. Sena Wati Banks, Colomb, le compositeur. Yo, répétez comme chez Thompson Beat, man. Infinity.